ni siraba kumakan jamukan daminɛnen an ka foli b'aw ye aw minnu ye jamukan in kanu aw jo don jamukan in kanu na don o don tulo bɛ taa kalanso ni tulo bɛ taa kalanso a ka taa kalanso ɲumanw na n'i ye mɔgɔ ta 10 i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 8 bɛ yen olu mago bɛ siraba kan donc n'a b'o cogo la ni jamukan bɛ yen jamukan bɛ siraba sariyaw ɲɛfɔ aw ɲɛna ne hakili la o ye kalanso ɲuman ye jamukan in na an bɛ siraban ka sariyaw bɛɛ fɔ aw ɲɛna fɛn o fɛn bɛ siraba ko fɔ an b'olu ɲɛfɔ aw ɲɛna wagati ni wagati an bɛ an ka mɔgɔba dɔw wele ka sigi ka welewelemada kɛ a fɔ mun ma sensibilisation donc an bɛ an ka mɔgɔba dɔw wele ka na k'o kɛ a kɛkun ye tulo kunnandiw ka se ka u tagabolo kɛ o weleweledakan ye bi an ka wele sera an ka mɔgɔba 2 ma donc an b'aw fo a nana an ka wele jaabi a y'aw ka ciw bila ka na an ka wele jaabi a diyara an ye an b'aw fo donc an ka mɔgɔ invitelenw na an b'u tɔgɔ fɔ an ɲɛna an kinibolo an fan fɛ ne tɔgɔ ye Ismaila Dukure bɛɛ bɛ n wele Master Sumi donc n ye dɔnkilidala ye donc n ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye donc Master Sumi bɛɛ b'i dɔn n'i ka tiɲɛ fɔ ye an dun b'an bolo an fan fɛ ne tɔgɔ ye Masire Traoré n ye lieutenant sapeur pompier ka sigida min bɛ commune fɔlɔ kɔnɔna la Sotiba o ɲɛmɔgɔya kalifalen don ne la ni wagati la an b'aw fo ka segin k'aw fo a y'an ka wele jaabi Master Sumi ɲininkali fɔlɔ min ni an bɛna o tɛnku aw la est-ce que fɛn dɔ delila ka e sɔrɔ siraba kan ou bien fɛn dɔ kɛr'i ɲɛna mun tora i hakili la n'a a ma bɔ i hakili la est-ce que o dɔ kɛra n'i bɛ se k'o i da don o la k'o ɲɛfɔ an ɲɛna d'accord ɲininkali diyara n ye d'abord n y'a fɔ cogoya min na yanni ka kuma daminɛ n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛ fara muso kan denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba donc Sherifula TV a baarakɛla bɛɛ lajɛlen an ka foli b'aw bɛɛ ye et puis merci a ka invitation in na donc ko min kɛra ne ɲɛna a ma mɛn kosɛbɛ a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan donc a kɛra k'an sigilen to gɛrɛn na an bɛ te min na muso dɔ an balimamuso dɔ tun bɛ moto kɔfɛ donc a bɛ moto kɔfɛ moto jakarta kɔfɛ a kɛra mayamugu kɔnɔna na den b'a sen kan den fitinin den yɛrɛ tɛ tɛmɛ kalo 1 kan donc a ka muso bɛ kala minnu don u kunna o de nana ka na bala moto chaîne na donc a kɛra kuto kɔtijigi yɛrɛ de fɛnɛ la en plus goudron sanfɛ donc o donna moto la yɔrɔ min na a kɛra sababu ye k'ale yɛrɛ sama ka jigin parce que a melekera moto chaîne na a k'a sama ka na bin duguma ani den yɛrɛ ani mun yɛrɛ bɛ ka moto boli donc muso yɛrɛ fini nana ja yɛrɛ kan na donc an bolila ka na fini sama ka bɔ moto la dɔɔni dɔɔni k'a ni den 2 bɛɛ ta ne yɛrɛ de y'u ta n ka mobili la ka taa n'u ye dɔgɔtɔrɔso la k'u ka furakɛliw kɛ ka sɔrɔ ka t'u bila u ka so vraiment a donni kama a ko in ye ne touché fo k'a dama tɛmɛ n ye a tile 2 bɛɛ kɛ n ma se ka walanwalan parce que n'i ye miiri den in ma a m'a min a m'a bɔn ka na a bin goudron kan tan k'a ɲɛda bɛɛ bana den fitinin a tɛ kalo 2 bɔ donc vraiment fɛn min don a ye ne marqué fo k'a dama tɛmɛ a ye n touché o ye kojugu ye lieutenant ko kɛra e fana ɲɛna ko min ni a tora i kunkolo la ou bien i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna o la bon n'i ye sapeur pompier ɲininka anw bɛ kasara kɔnɔna la wagati bɛɛ lajɛlen na ko caman an donna kɔnɔ caman tora an kunkolo la n bɛ se k'o misali dɔw fɔ mun yɛrɛ ni jamana mɔgɔ caman bɔra olu kalama a kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i ye Fana sira kasara in ta mɔgɔ 36 n'i tora min na ne tun b'o kɛnɛ kan o kɔfɛ kasara min kɛra Kasela ni Bagineda ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ 25 n'i tora la n tun b'o fana kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ Laginɛ sira kan Seli ɲɛkɔrɔla la an ka commerçants tatɔ sanni na kasaraba dɔ kɛra yanni ka se Kamalen o fana kɛra sufɛ vers nɛgɛ ɲɛ 23 wagati la mɔgɔ 17 n'i tora la n tun b'o fana kɛnɛ kan o fana tɛmɛnen kɔfɛ Jalakɔrɔba donda la kɔɲɔmuso ni a bilasirabagaw u ni car nana don ɲɔgɔn na mɔgɔ 10 n'i tora la n tun b'o fana kɛnɛ kan donc sirabagan kasara a bɛ ka kɔlɔlɔ min se jamanadenw ma
o bɛ anw hakili la de wagati bɛɛ lajɛlen na an bɛ taama n'a ye. Awɔ. Master Sumi, n'i ye e yɛrɛ ɲininka e bolo jamana minnu bɛ boli siraba kan usagers olu kan ka mun de kɛ walasa ka se ka caman bɔ accident in na? Bon, n'i ye accident ko jateminɛ n'i y'an ka jamana yɛrɛ taabolo jateminɛ a ka ca anw na jamanadenw an minnu b'an sigi ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u critiquer n'i ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka nin kɛ u tɛ ka nin kɛ nin kɛra nin ma ɲi nin ma ɲi nin ma ɲi bon c'est vrai an kan k'o fɔ mais il faut pas que an fana ka ɲinɛ an ka devoir kɔ n'o ye an yɛrɛ ka kɛta ye y'a ye n'i y'an ka siraban ka kasara jateminɛ a caman sababuya bɛ bɔ indiscipline na siraba sariyaw olu batobaliya o caman bɛ se ka taga wolo fɛn na n'o ye accident ye saya bɛ b'o la banali bɛ b'o la ko caman bɛ se ka b'o la mɔgɔ dɔw bɛ u kun bɛ ci dɔw bɛ u bɛ bana a bɛ se ka kɛ jeu hali u ka adamadenya yɛrɛ kan fo ka taa fɔ k'u sara dɔw bɛ kɛ senkelenni ye etc. Donc ne yɛrɛ kɔni fɛ d'abord a bɛ daminɛ o yɔrɔ la fɔlɔ quoi ni bɛɛ y'a dɔn i ka kɛta ye mun ye ne kan ka dan nin yɔrɔ la ne kan ka boli ka dan nin hakɛ la ne man ka na dɔrɔn k'an pan k'an fili sira kan nin yɔrɔ in na et puis i bɛ taa sɔrɔ sira dɔw bɛ yen minnu ye voie kelen ye ni mɔgɔw bɛ taa kuma dɔw la tellement mɔgɔ hadamadenw presselen don mɔgɔw bɛ taa ka to kɛ voie filaw ni voie sabaw ye a bɛ na ni désordre ye wa o de kɔnɔna na mɔgɔw yɛrɛ bɛ kɛ kuma dɔw la fo dɔw bɛ jigin ka bɔ mobili kɔnɔ ka na kun kɛ ɲɔgɔn kan donc o bɛɛ ye fɛn ye n'an b'a fɔ mun ma ko indiscipline donc voilà o incivisme dɔ ye o ye sariyaw bonyabaliya ye o ye hali k'i yɛrɛ mɔgɔ ɲɔgɔnw i fasoden ɲɔgɔnw olu ka dɔgɔyama ta k'a lase olu ma olu bɛɛ bɛ se ka na ni kasara ye oui. Lieutenant. Aya an bɛ siraba yɛrɛ de ta fɔlɔ siraba yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye n'an ye siraba kɔrɔ lajɛ an bɛna ye k'a fɔ jamajɛfɛn de don jamajɛfɛn min don o kɔrɔ mɔgɔ kelen tɛ se k'i sago k'a kan ni mɔgɔ kelen tɛ se k'i sago k'a kan i yɛrɛ kɔni kan k'a dɔn k'a fɔ e ka hakɛ dɔ de b'a la o hakɛ in n'i y'o matarafa bɛɛ lajɛlen k'a ka hakɛ matarafa a ka ca ala fɛ caman bɛ bɔ siraba kasara la o ye anw yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ye mais jamana fana ka jɔyɔrɔw b'a la o ye sirabaw yɛrɛ dilan cogo ye ani wale mun bɛ kɛ sirabaw kan ni an b'u bila ka tɛmɛ n'u bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ se siraba matarafabagaw ma donc n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la n'an seginna an ka jamana sariya bakuruba yɛrɛ kɔnɔ n hakili la fɔlen don walikan na k'a fɔ ko ta liberté s'arrête là où commence celle des autres ni bɛɛ lajɛlen y'o faamuya ka se ka o matarafa k'o waleya a ka ca ala fɛ caman bɛ bɔ kasaraw la o ye anw usagers ko ye sisan jamana ɲɛmɔgɔ aw ka hakilina la olu yɛrɛ fana ka baara kan ka kɛ jumɛn walasa k'an dɛmɛ ka caman bɔ ni accident ninnu na Master Sumi. D'abord a baara dɔ ye nin ye i n'a fɔ an sigilen bɛ kɛnɛ min kan tan nin ye sensibilisation ye ni o ye ka ladili kɛ k'a se mɔgɔw ma sensibilisation o kan ka intensifier c'est-à-dire a kan ka bonya barika kan ka bonya kosɛbɛ ka kunnafoni di mɔgɔw ma parce que jamana yɛrɛ y'o ye il faut que mɔgɔw ka informer kuma bɛɛ wagati bɛɛ et puis ka mɔgɔw lasiran et puis mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ n'a ye nin kɛ a bɛ taa wolo nin na a bɛ taa wolo nin na a bɛ taa wolo nin na donc o ye a dɔ ye i m'a faamu donc a dɔ fana ye mun ye hali bi sariyaw bɛ yen nɔ sariyaw bɛ yen luwaw bɛ yen instrument caman b'an bolo an ye fɛn caman an ye loi caman voté mun bɛ na circulation kɔnɔ mun bɛ na yɛrɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna mɔgɔw ka taabolo kɔnɔna na donc an b'a ye k'a fɔ sariya tɛ appliqué sariya application baliya o de bɛ na ni ko caman ye et puis a na kɛ sababu ye mɔgɔw ja bɛ jɔ sariya ɲɛ mɔgɔw ja jɔlen don sariya ɲɛ parce que u b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ yen m'a kɛ foyi tɛ bɔ a la y'a ye donc ne fɛ u ka lajɛ hali bi mɔgɔw ni mun ye mun kɛ n'a ma ɲi mɔgɔw ka sanctionner o tɛ juguya ye o tɛ fɛn wɛrɛ ye bien sûr parce que sariya minnu bɛ yen nɔ la plupart n'i y'a jateminɛ an de ka sariya votelenw don jɔn y'a voté députés bɛ an de représenter donc an yɛrɛ de ka fɛn talenw don y'a ye donc n'a y'a ta il faut k'a ka appliquer a ka bɔ a sira fɛ sinon tali nafa tɛ k'a la voilà sinon a tali nafa tɛ k'a la quoi n bɛ dan o yɔrɔ la maintenant d'accord n bɛna min fɔ k'a fara n balimakɛ ta kan sariya ye manajuru de n'i y'a sama kojugu a bɛ tigɛ nka n'i y'a yoba a t'a ka baara fana kɛ
comme a y'a fɔ cogo min na effectivement sariya caman talen don siraba kunkan an ka jamana kɔnɔna la nka i bɛna ye k'a fɔ sariya ninnu waleyabaliya a bɛ se ka kɛ sababu ye a y'a fɔ cogo min na jamanadenw ja bɛ jɔ walijugu kɛli la n b'o o misali d'i ma e bɛ se ka kasara kɛ bi nka i mana kasara kɛ ni an ye jamana mun ye ɲɛtaga sabati kosɛbɛ n'an y'a ye an bɛna ye hali mɔgɔ bɛ siraba matarafa ni gafe mun ye gafe ninnu kuru hakɛ dɔ de bɛ d'i ma comme permis o kuru ni i ye fili dɔ kɛ dɔ bɛ bɔ i ka kuru la fo ka na se n'a kɛra fu ye don min na i ka gafe bɛ bɔ s'i la a bɛ kɛ komi i ma deli ka permis ta mais i bɛna ye anw fɛ yan hali ni i ka gafe yɛrɛ ni a bɛɛ banna i ye waleya jugu kɛ o waleya jugu bɛ tila ka to yen ka tila ka gafe d'i ma i bɛ baara kɛ siraba kan donc ɲangilibaliya o ye jamanadenw o y'u ja jɔ sariya la kosɛbɛ donc n'an ye o lajɛ o kɔlɔlɔ a bɛ segin anw de ma parce que n'i y'a ta an bɛ Martin Luther King ka kuma dɔ fɔ yen ko waleya jugu a tagara cogo cogo n'a m'i yɛrɛ sɔrɔ a b'i fɛla dɔ sɔrɔ parce que ni e ye dutigi dɔ kɛ lujuratɔ ye duden mun dabalo dulonnen b'a la olu bɛna kɛ doni de ye jamana kɔnɔna la n'olu kɛra doni ye jamana kɔnɔna la a kɔlɔlɔ dɔ bɛ se ka se e ma parce que walijugukɛlaw bɛ se ka sɔrɔ olu la don nataw la u ka walijugu n'a ma se e ma a bɛ s'i balima dɔ ma donc ni an ma ɲa k'an bɛ kow kɛ an b'a jateminɛ o taga sira fɛ donc siraba kan an ka matarafa i ka hadamaden bɛɛ lajɛlen jate komi ni e yɛrɛ de don ni o hakilina nana bɛɛ lajɛlen na i tɛ fɛ kɔlɔlɔ k'e sɔrɔ cogo min na ala kana a latigɛ i kan i ka kɔlɔlɔ yɛlɛ mɔgɔ wɛrɛ kan parce que o de bɛ jamana ka ɲɛtaga kɛ kɔtaga ye n'an bɛɛ lajɛlen k'an miiri k'a fɔ an nikunw ka kɛnɛ kɔlɔlɔ ma an sɔrɔ an o laman de bɛ se ka nafa se jamana ma voilà. Ok, kuma ɲɛna mais aw yɛrɛ ka jateminɛ na aw bolo jamana in kɔnɔ n'i ko sisan ko e Masa Sumi e ka sariya gɛlɛn dɔ ta k'a fɔ sariya mun tɛ wuli pour que dɔ ka bɔ accident na e yɛrɛ bolo o bɛ kɛ sariya jumɛn? Non, accident n'i ye circulation ta k'a lajɛ circulation accident sababuya bɛ bɔ ko caman de la o sababuya bɛ bɔ ko caman de la bon n'i y'o ko misɛnnin ninnu bɛɛ ta k'a lajɛ o ko ninnu kelen-kelenna bɛɛ n'a infraction de don je parle sous le contrôle du commandant mais n'i y'a o fɛn ninnu lajɛ a kelen-kelenna bɛɛ ni a sanction de don a n'a infraction de don ni fari t'i ka moto la o sanction b'a d'a ma frein t'i ka moto la o sanction b'a d'a ma bon i ma casque don normalement o fana sanction b'a d'a ma ou bien i ye fɛn jeni donc a bɛɛ ni a fɛngɛ de don i y'a faamuya donc ne fɛ problème yɛrɛ tɛ ko sariya bɛ yen ou bien sariya tɛ sariya bɛ yen sariya bɛ yen ne ka problème ye sariya application de i y'a faamuya et puis fɛn caman bɛ yen n'i k'i b'a fɔ Mali la mɔgɔw b'a fɔ ah non social bɛ yen a bɛ tan oui c'est vrai social bɛ yen nɔ mais anw kelenw minnu bɛ an appuyer social kan don o don anw kelenw de b'a fɔ Mali ye jamana min Mali tɛ ka taa ɲɛ ou bien Mali bɛ taa développement tɛ kɛ anarchie kan développement tɛ kɛ désordre kan parce que an kelen-kelenna bɛɛ bɛ fɛ jamana in a ka développer jamana in a ka taa ɲɛ jamana in ka se ka jate diɲɛ jamanabaw fɛ don n'a nata la donc n'o don an bɛɛ haminako k'an bɛɛ ŋaniya kan ka kɛ kelen de ye o ye jamana sariyaw ka bato tiɲɛ ka fɔ jamana kɔnɔ tiɲɛ ka fɔ mɔgɔw ye mun kan ka jalaki o ka jalaki mun ni jo ka kan jo ka di o ma parce que don o don an bɛ justice critiquer an bɛ fɛn caman critiquer donc mais il faut an k'a dɔn k'a fɔ a tɛ ɲa fo ko dɔ ka kɛ i m'a faamuya a bɛ kɛ dɔ de ka ɲɛkumu kan i y'a faamuya ni mɔgɔw y'a dɔn don o don n'i ye nin kɛ nin bɛ bɔ a la caman bɛ bɔ ko caman na dɛ caman bɛ bɔ ko caman na et puis encore ne fɛn dɔ bɛ yen nɔ o ne dabali ban wa a bɛ n tɔɔrɔ fɛnɛ Mali kɔnɔ n'i y'a ye gendarme couché lajɛ sirabaw kan kuma caman i bɛ taa bali gendarme couché de la sira kan voilà o b'a sɔrɔ panneau tɛ yen k'a jira bon i bɛ taa sɔrɔ dɔ de wulila dɔrɔn carré kɔnɔ ka gendarme couché k'a yɛrɛ ma c'est vrai solution kan ka kɛ pour que yɔrɔ dɔw bɛ yen mɔgɔw kana vitesse ta u kana mɔgɔw tan mais k'a lajɛ a bɛ se ka réglementer cogo min na gendarme couché voilà autorisation ka di panneau ka k'a la et puis information ka di mɔgɔw ma gendarme couché kan ka kɛ yan de a man ka kɛ yan nɔ de donc en effet le problème ça tourne autour de ces deux points là information et puis encore la réglementation
des choses, c'est-à-dire charia bɛ se ka fɛngɛ cogo min na, charia bɛ se ka bato cogo min na, ka kow la taa o taga sira fɛ. I ye information min fɔ an y'a ye k'a fɔ i yɛrɛ engagé len don circulation routière ko in na, i ye ŋaniya yiraw k'o senfɛ, i ye dɔnkili dɔw da o siraw kan. Maintenant ne fɛ ka e ɲininka parce que n'i y'a ye n ye ɲininkali in kɛ sisan mɔgɔw bɛ permis sɔrɔ n'importe comment, i b'i sigilen to i bɛ weleli kɛ i bɛ permis sɔrɔ. Mototigiw u tɛ permis ta parce que ne bolo permis in kan ka kɛ diyagoya ye bɛɛ kan. Munna o b'a to diyagoya i bɛ taa auto école la ka code la route kalan ka dɔɔnin d'o la parce que tiɲɛ don incivisme b'a la, sariya batobaliyaw b'a la, mais n'i y'a jateminɛ caman fana bɛ boli u kunfɛ an yɛrɛ ka micro trottoir la parce que an ka nin jɛmukan in na wagati bɛɛ an bɛ micro trottoir kɛ. O kɛkun ye mun ye k'a dɔn est-ce que an ka jamanaden caman sirakan bolila caman bɛ sariya ninnu dɔn. A caman na an bɛ kuma panneau mun kan an bɛ mɔgɔw ɲininka i bɛ taa sɔrɔ a dɔw u t'a dɔn. Donc ne bɛ ka ɲininkali in kɛ mun na permis est-ce que a tɛ se ka kɛ diyagoya ye k'a fɔ i kana permis ta ka taa i ma taa auto école la k'a kalan ka panneau dɔ dɔn a ka dɔn i y'a kalan ka sɔrɔ ka permis d'i ma. Maintenant bon master Sumi tilala o kuma bɛɛ lajɛlen na. Sariya si tɛ min talen tɛ jamana kɔnɔ, permis wajibiyali o sariya sen talen don Mali kɔnɔ, donc k'a appliquer an bɛ k'o de kɔnɔ. Casque donni o fana sariya talen don, o application fana de bɛ k'a kɔnɔ. Je pense que olu bɛɛ ye sariya ye mun talen don jamana kɔnɔna la, mais application de don. Mais yan'an ka so ma n bɛna min f'i ɲɛna o ye an mago bɛ min na teliya la yalisa dɔ ka bɔ siraban kasara la, o ye changement de mentalité de. O changement de mentalité o ye ka hakilinaw yɛlɛma. Hakilina yɛlɛma dun tɛ se ka na fo an ka kalan de sabati, an ka siraba dɔɔni an k'o de sabati. Ni o sabatira mɔgɔw kan n bɛ permis ta n t'a ta, ni yɛrɛ y'a kalan i mana permis nafa ye mɔgɔ t'a f'i ɲɛna k'i ka taa ta. Carte nina ma kɛ e ɲɛna yan, gɛlɛya ma don a la, u m'a fɔ ni an y'a ta an tɛna se k'an si falen bilen yan. Mais wagati min na ni jamana papier ɲɛnamaw bɛɛ ko dulonna ni carte nina t'i bolo an tɛ ka boli a nɔfɛ bi yan. Voilà, bon donc i bɛ mɔgɔw ladɔnniya fɛn na de u k'a nafa dɔn fɔlɔ, n'u y'a nafa dɔn u na boli a nɔfɛ, o ye wajibi de ye. Donc an bɛ kalan in de an b'o de sabati fɔlɔ hadamadenw na parce qu'on peut juger une personne qu'à la limite de sa connaissance. An ka siraban kasara caman filɛ nin ye i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka bolifɛn boli sirabaw kan, i mana plaque panneau kelen bɔ k'a yira a la a t'a dɔn, panneau 100 cɛ ma i mana bɔ k'a yira u t'a dɔn. Bon mɔgɔ min tɛ a dɔn fɛn min bɛ ka kuma min fɔ parce que panneau bɛ komi de polisikɛ jɔlen don a bɛ ka kuma de o. Panneau b'a f'i ɲɛna i ka boli sumaya nin yɔrɔ la, panneau bɛ se k'a f'i ɲɛna i ka boli teliya nin yɔrɔ la, panneau b'a f'i ɲɛna i bɛna don kurubɔn kɔnɔna la walima mɔgɔ b'i kɔ ou bien i bɛ mɔgɔ kɔ. Voilà n bɛna se jamama yɔrɔ la n kan ka taa dɔɔni dɔɔni. Ne taara rencontre dɔ la a don n ye kuma dɔ fɔ, bon jamana kɔnɔ kuma dɔw bɛ a bɛ digi mɔgɔ dɔw la parce que n'olu y'a waleya ni i ko k'i b'a ɲɛfɔ u t'a faamuya. Ne ko n ko ne yalana jamana caman kan mais ma deli ka panneau turulen siraba yɛrɛ cɛmancɛ la, mais n y'a ye Mali la parce que an ka ekɔlidenw bɛ tigɛ yɔrɔ min na i bɛna sɔrɔ u bɛna plaque sigi goudron min man bon ka kɔrɔ, ni e nana ka na tilancɛ ta o la tuguni mɔgɔw bɛ to meru de la ɲɔgɔn kɛrɛfɛ f'u bɛ taa ɲɔgɔn gosi. Mais n y'a fɔ don min na mɔgɔ minnu nana ni o hakilina ye a ma diya u ye, mais i bɛ diɲɛ jamana bɛɛ yaala i tɛ panneau sigilen ye goudron yɛrɛ cɛmancɛ la, a bɛ bila kɛrɛfɛ de, sirabakan bolilaw k'u ɲɛ kɛrɛ bɔ a la k'a dɔn k'a fɔ nin bɛ ka nin kumakan de fɔ ne ɲɛna. Ɲɛ bɛ denmisɛnnin kulu la panneau kan u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo, o bɛ mun yira n na, o b'a yira n na k'a fɔ n bɛ ka se jamama yɔrɔ dɔ de la, n ka kan ka mun de kɛ, n ka kan ka n sumaya. Bagan bɛ panneau kɔnɔna la a bɛ ka mun de fɔ n ɲɛna nin ye bagan tɛmɛsira de ye, n ka kan ka n sumaya. Mais n'i taara o sigi sira yɛrɛ cɛmancɛ la e ye sira tilancɛ ta, donc i yɛrɛ b'a dɔn geni an bɛɛ nɔ b'a la ou bien voilà. Bon donc fo o hakilina yɛlɛma in de ka na fɔlɔ, kalan ka kɛ, kunnafonidi barika ka bonya pour que hakilina falen ka na kɔfɛ. I y'a faamuya? Voilà komi nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw
an b'a ɲini aw ka nin waleya ka caya N'Ala ni kira donc a bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka kuma da sɔrɔ an ma caman kalan an ma caman ye mais an ye fitinin min ye an ka yaalaw kɔnɔ an yɛrɛ fana ni an balimaw bɛ se k'o tila an ni ɲɔgɔn cɛ pour que au moins ko caman ka se ka yɛlɛma. Ok, n'i y'a ye n ye kuma in fɔ ni sisan e ye mobili kalan carré kɔnɔ i b'i ka dossier monter i b'i tilen ONT la ka taa permis ta k'a sɔrɔ i ma code dɔn donc o yɔrɔ ninnu ne bolo olu kan ka bɔ yen permis kan ka ta k'a sɔrɔ i ye code kalan maintenant Master Sumi welekan jumɛn de b'e bolo welekan laban jumɛn de b'i bolo walasa ka se ka caman bɔ nin kasara ninnu na. Bon welekan fɔlɔ min bɛ n bolo o ye an ye mun fɔ panneau ninnu ko la sisan si ni Mali jamana Mali ɲɛmɔgɔw bɛ se k'a lajɛ ka circulation routière sécurité routière k'a don école programme na c'est-à-dire a bɛ fɔ mɔgɔw ye moral ninnu na leçon de morale ninnu na avant de traverser la route regarde à ta gauche et à ta droite avant de traverser mais qu'a approfondi les panneaux là les codes Rousseau tout ça là à livre k'a bila écoledenw ka disposition na parce que tout passe par l'éducation ni a sera ka don an ka programme na écoledenw ka programme na a kɛ matière dɔ ye écoledenw bɛ ɲɔgɔn damu yɛrɛ la. Moi je pense que a daminɛ la voilà n'u kɔrɔbayara n'o ye voilà u bɛna dɔn jagoya voilà et puis mɔgɔ minnu bɛ yen minnu ma kalan k'a essayer hali bi émission bɛ yen émission bɛ radio la émission bɛ kɛ télé la pour que ka kunnafoni di mɔgɔw ma mais ka fanga bonya i n'a fɔ comment ne y'a fɔ cogoya min na ka sensibilisation fanga bonya ka se ka émission dɔw kɛ mun bɛ kuma panneau kan spécifiquement ka kuma ka panneau kan don o don k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye diɲɛ don o don information ka di ka taga a fɛ i y'a faamuya donc bon filanan ye mun ye n bɛ mun fɔ surtout n'i y'a jateminɛ accident ninnu caman na i bɛ a ye k'a fɔ jeunes denmisɛnninw u concernelen don fo k'a dama tɛmɛ minnu bɛ kɛ jakarta kan a bɛ 1 mois ɲɔgɔnna bɔ a bɛ 1 mois ɲɔgɔnna bɔ u ɲinɛna o fɛn in kɔ mɔgɔ dɔ sara anw yɛrɛ ka da la surtout mariage cortège kɛlaw mariage cortège kɛlaw mɔgɔ dɔ sara c'est-à-dire dɔw tun bɛ taxi kɔnɔna na u bɛ ka mobili lata côté sugu bɛɛ fɛ goudron kan an ka da yɛrɛ la mun sara an ka so min tugunen an ka so la sara in da la donc cortège u k'a essayer k'a jateminɛ mɔgɔ k'a jateminɛ mariage ye nisɔndiya ko de ye hɛrɛ de don mɔgɔ kana n'a kɛ kasara ko ye moto funufunu ka moto lapan pont sanfɛ hali bi ne ni cortège kɛla dɔw bɛnna i bɛ bɔ gitron kan de mun yɛrɛ bɛ moto au lieu k'u ka boli moto boli yɔrɔ la u tɛ taa boli u bɛ taa boli sira mobili boli yɔrɔ camancɛ la bon i ni mobili dɔ bɛ bɛn dɔrɔn a kɛra baara ye donc o yɔrɔ mɔgɔw k'a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ an ka mariage ninnu hɛrɛw de don nisɔndiya don de don mais an k'a kɛ ni hakili ye ka ko bɛɛ kɛ ni hakili ye a k'o kɛ avec modération i m'a faamuya et puis an ka finitigiw u k'a lajɛ hali bi u ka sariya fɛnw ka appliquer fɛn dɔw bɛ yen nɔ n'i ye mɔgɔ dɔw corriger a la siɲɛ kelen u b'a dabila a tɛ kɛ ni fanga ye a tɛ kɛ ni ko wɛrɛ o karisa i ye nin kɛ a ma ɲi bon nin de don i kan ka ɲangini nin de ye surtout policiers minnu bɛ sirada la i kan ka ɲangini de wa i bɛ ɲangi n'a ye i m'a faamuya ni mɔgɔ y'a dɔn k'a fɔ n'a ye nin kɛ nin bɛ bɔ a la et moi je pense que ko caman bɛ nɔgɔya ne hakilinata ye kuma laban komi Master Sumi y'a fɔ cogo min na code Rousseau kan ka don éducation kɔnɔ parce que n'i ye denmisɛnnin kelen kalan a bɛ komi i y'a bangebagaw kalan donc ni bangebagaw kalanna o ye société de kalanni ye mais n bɛ min fara o kan o ye de a bɛ fɔ mun ma ko les gestes qui sauvent wale mun bɛ se ka hadamaden kisi parce que n'a ma ɲa kan an tɛ se ka kasara kɛli bali nka kasara mana kɛ fana adamaden ni de ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye parce que ni adamaden ni ta c'est de l'énergie non renouvelable mɔgɔ si tɛ sa ka taa ka na donc adamaden ni bɛ se ka kisi cogo min na waleya mun bɛ se ka kɛ teliya la an k'a ɲini ka se k'o don an ka société la parce que o yɛrɛ de bɛ fɔ que le secourisme c'est la vie de l'homme moderne parce que le développement part avec le développement des risques n'i ko ko an ka taa ɲɛ kasara fana bɛ taa ɲɛ de kasara waleyaw bɛ falen de n'i y'o misali ta an b'an ka bugusoninw kɔnɔ wagati min na
an tun tɛ so firi dɔn ka se hakɛ dɔw la nka an bɛ k'o waleyaw ye sisan étage 5 ni 6 bɛ ka firi mɔgɔba caman niw bɛ ka to a la donc o b'a yira k'a fɔ n'an ko k'an ka ɲɛtaga kɛ kasara fana bɛ ɲɛtaga de ɲini ale dun ka ɲɛtaga ka teli ni anw ta ye n'a ma ɲa k'o bɛ kɛ an bɛ se ka kasara in kunbɛn cogo min na ni a kɛra ka se ka kɔlɔlɔ dan soda la ka se ka niw kisi o waleya fana an k'a ɲini ka se k'o olu dɔn donc o min filɛ nin ne yɛrɛ bɛ a ɲini Sirifula TV fɛ module caman bɛ yen secourisme na il y a les 10 modules de base module kalan gafe sen 10 ɲɔgɔnna bɛ yen min bɛ se k'a to ni bɛnna ni kasara ye i ka se ka dɛmɛ don kasarabagatɔ ma ka se ka a ni kisi donc don nataw la ni ala sɔnna ni aw ka programme y'a permis an bɛna passer dɔɔni dɔɔni k'a fɔ kelen kelen an yɛrɛ ka to dunkan na yalisa mɔgɔw ka se k'a faamuya u bɛ se k'u yɛrɛ kisi cogo min na mais comme an bɛ circulation ko de kan n tɛ se ka wuli ka bɔ plateau kan k'a sɔrɔ ma a fɔ parce que mɔgɔ caman bɛ a fɔ ko an ye pompiers wele an m'u sɔrɔ donc nɛgɛjuru sira ko don parce que pour i ka mɔgɔ wele fɔlɔ f'i k'a ka nɛgɛjuru sira dɔn mais i bɛ n'a ye i bɛ ɲininkali tengu a caman na k'a fɔ i y'an wele nɛgɛjuru sira jumɛn na u bɛ fɛn bɛɛ fɔ fo nɛgɛjuru sira ɲuman donc o la Mali jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka hakilina pour que ka se ka dɛmɛbagaw gɛrɛ a population na u ye nɛgɛjuru sira dɔw di an ma n bɛ n da don o nɛgɛjuru sira dɔw la teliya la pour que mɔgɔw ka se k'u hakili to a la n'a ma ɲa ni kasara kɛra ni i tɛ se ka dɛmɛ don a kasarabagatɔ ma même ka weleli kɛ o ye dɛmɛba de ye pour que dɛmɛbagaw ka se ka na teliya la o ye dɛmɛba ye o la ni u mago bɛ sapeur pompiers la u bɛ se ka weleli kɛ Mali jamana ye nɛgɛjuru sira min d'a ma nɛgɛjuru sira la min ye 80 02 12 01 n'o bɛ fɔ walikan na ko 80 00 12 01 voilà mais nafolo bɔ t'a la wari bɔ t'a la kasabi bɔ t'a la n'i ye weleli kɛ ni Malitel nɛgɛjuru sira ye voilà parce que Malitel nɛgɛjuru sira de ye Mali jamana ka nɛgɛjuru sira ye voilà mais n'i ye weleli kɛ ni Orange ye ka dɔrɔmɛ 10 sara ou bien ka 20 sara ka se ka dɔ ni kisi hakili la i bɛ baraji de sɔrɔ o la voilà o cogo kelen na mɔgɔ caman bɛ degun fana n'i ma se ka anw sɔrɔ ni kasara kɛra n'i sera ka polisiw sɔrɔ walima i sera ka gendarmew sɔrɔ nɛgɛjuru sira bɛ an bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ kuma teliya la ni ɲɔgɔn ye yalisa kasara bɛ se ka ladon cogo min na voilà ok o kuma in na an bɛ mun fara o kan jamana ka baarakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen minnu kan ka nin baara kɛ mɔgɔw ye ka mɔgɔw wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'u kalan nin premier secours ninnu na ni accident kɛra wulikajɔ fɔlɔ mun kan ka kɛ ɲɛna jamana ka baarakɛda dɔw bɛ yen minnu kan k'olu kɛ an b'aw fo a nana an ka wele jaabi a y'a ka baaraw bila ka na jamanadenw kunnafoni ka jamanadenw wele ka taa ko kan ko mun kelen don baara y'an bolo bi Sherifula tele lajɛbagaw an ye nin de sɔrɔ bi aw ka siraba kumakan jɛmukan na hakɛto bɛ nin kan sali ala Muhamadu